Hayidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo sisan b'a sɔrɔ a tun banna Hayidara ko a bɛ Ala bolo Hayidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla. Ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ mais a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn, mɔgɔw mago ma k'a la. Bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛya tɛ yen. Jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn, Ala t'aw dɛmɛ. Min ko a ye jogo dilan, jogo ye diinɛ ye, n'u ko an k'a faga, ɔ jogo tiɲɛna minnu denw bɛ ka faga bi, olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni. Hayidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo sisan b'a sɔrɔ a tun b'a بسم الله الرحمن الرحيم وصلاة وسلاما يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Bade TV Sirifila lajɛbaw k'aw bɛɛ don kiramantoya la k'a ɲini Ala fɛ Ala ka kisi a n'a ka hinɛ a n'a ka nɛɛma a n'a ka barika yarabi Ala k'o kɛ ne n'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Laadala mawuludu ni a kuncɛra ko baaraw bɛɛ lajɛlen nɔgɔyara an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madani Hayidara ani kunnafonidilaw bɛ sigi o kama san 2015 desanburu kalo mawuludu a kuncɛlen kɔfɛ o laada in o timɛna kunnafonidila min ye kɛnɛ sɔrɔ a tun bɛ taa se kunnafonidila kɛmɛ ani kɔjan ma minnu bɛ sɛbɛnni kɛ minnu bɛ a lase arajosow la telesow la a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u jɛra ka ɲininkali 47 tɛnku Seyid Sharif Usman Madani Hayidara la journaliste 22 fɛ ɲininkali ninnu jaabi karamɔgɔ a y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a kɛ ɲininkalikɛlaw tɛgɛ an ka jɛ an ka ɲɛmada ɲininkali ani jaabiw fɛ Seyid Sharif Usman Madani Hayidara da A ka ca la san o san mawuludu kɔfɛ an n'u bɛ sigi nin kɛnɛ in kan ka hakilila falenw kɛ ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma an bɛ o kɛnɛ de kan a y'a fɔ cogo min na ɲinɛ mawuludu an bɛ ala fo ka ala barika da a kɛra kɛcogo min na a n'a kɛra sanga min kɔnɔ a n'a kɛra degun fitinin min kɔnɔ n'o ye état d'urgence ye ayiwa alhamdulillah Ala sɔnna mawuludu a sera ka kɛ hɛrɛ la an bɛ ala fo la ka ala barika da a y'a fɔ cogo min na n'i y'a mɛn nin ɲɔgɔn jama bi jɛrɛ dunanw na ka na mali la yan ka segin hɛrɛ la mɔgɔ minnu y'u jatigiw ye o ye jatigi ɲumanw de ye n'o ye jamiyatu ansar dinil islamiya ye ale président ba de sigilen filɛ international n'o ye surakata salamantaw ye ayiwa an b' u fo ka ansaruw fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara la u bɛ ka min kɛ su ni tile ala kama kunun garidiw ni sécurité mɔgɔw u nana ka na dugawu ɲini an ye dugawu k'u ye k'u labila maa 3000 ani kɔ cɛw ni musow minnu y'u yɛrɛ di fi sabilila k'a fɔ an b'i dɛmɛ silamɛya a ka taa a seyɔrɔ la bon o jama mɔdɛli k'o sɔrɔ ala yɛrɛ kama o ye ala yɛrɛ ka ko de ye u bɛɛ b'a kɛ fana fi sabililayi a dɔgɔkun kelen bɛɛ cɛw bɛ yan musow bɛ yan mɔgɔ 3000 kelen bɛ mɔgɔ 3000 ni kɔ o kelen bɛ k'u tila tila yɔrɔw la u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ bɛ yan ayiwa alihamudulila n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn a bisimila n'o ye an balima journalistew ye a bɔra aw ka so a nana aw ka so ni ala sɔnna fana sira b'aw bolo ɲininkali la a ka d'aw ye cogo o cogo n'an bɛ se ka min jaabi ni ala sɔnna an b'o jaabi n'an ti min dɔn ni mɔgɔ wɛrɛ min bɛ yan min bɛ se ka o jaabi di aw ma ni ala sɔnna o tigi bɛna o jaabi di a bisimila ala k'an wuli hɛrɛ la n bɛ fɛ ka min fɔ vieux ye lakanako la e ni ne bɛɛ ka kan malidenya la e ni ne de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ an faso ye hali bi tiɲɛ ala k'a dɛmɛ u y'a jira u m'a jira ko mawuludu ti kɛ mais u ko u bɛ siran jamako ɲɛ ko parce que u ye kibaru dɔw mɛn tubabuw fɛ ani u yɛrɛ ka ko sɛgɛsɛgɛlaw fɛ ko ko dɔ bɛna kɛ vieux o kɔnɔna na diinɛ mɔgɔw bɛ ka fɛn dɔw de gɛrɛ ɲɔgɔn na u tɛ kelen ye quoi diinɛ ye diinɛ de ye ne ka diinɛ ye n ka diinɛ de ye c'est pas que ko mɔgɔ tɛ faga c'est pas que mɔgɔ dɔw tɛ se ka na bɔmu don aw ka yɔrɔ la? Non, o bɛ se ka kɛ, c'est possible, mais est ce que bɔmu donni silamɛ ka yɔrɔ la, o bɛ se ka silamɛ bɔ silamɛya la wa? Kuma bi yan de. Anw taara, anw ma taa kɛ ko an ɲuman bi bɔ. Anw taara kɛ ko nin y'anw ka diinɛ ye. Ni an sara, an sara an ka diinɛ kan. Bɔmu bɛ ka don yɔrɔ minnu na, olu ma silamɛya dabila, u b'a kan. Bɛɛ n'i ka taabolo de don. Mawuludu y'anw ka taabolo de ye, anw ka danaya fɛn de y'o ye, an b'a kɛ. Dɔ bɛ k'a fɔ n kɛnɛ n'a ye dɔrɔn, n ka arajo mobili kɔnɔ, n y'a bila a la dɔrɔn. An balimakɛ, n tɛna a tɔgɔ fɔ quoi, n y'a dɔn ale sɛgɛnnen don kosɛbɛ, mɔgɔ caman sɛgɛnnen don fana. A bɛ k'a fɔ arajo la ko ni mawuludu kɔni kɛra, ko o tɛ Ala ko ye, ko parce que k'o ye ka taa niw di kasara de ma. Ale fana a bɛ kuma arajoso la. Ayiwa, ko ni maa o maa kɔni taara mawuludu kɛ, ni i taara mɔgɔw ni di k'u faga, ko i taara di wariko de kama, ko Ala ko tɛ. An ka mawuludu tɛ kɛ wari kama. N ka président international sigilen filɛ, min bɛ sɔrɔ mawuludu kɛyɔrɔ la, o ti yan surafana kelen bɔ, bilahi. Min bɛ sɔrɔ mawuludu kɛyɔrɔ la, o ti yan surafana kelen bɔ. A bɔn, ni i y'a dɔn, o kɔrɔ ye u t'a faamu. Mais olu ma se ka ansaruko de faamu hali bi. Hayidara ka sɔrɔ tɛ saraka minnu bɛ bɔ, kalan minnu bɛ kɛ. Non, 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 cɛw de bɛ yan, musow de bɛ yan, minnu kelen bɛ k'u ni di, u bɛ tile kɔngɔ na. O mɔgɔw de bɛ yen minnu kelen bɛ k'u yɛrɛ sacrifier fi sabilillah. An bɛ Ala ni olu de barika la. Anw ti jama jɛrɛ mawuludu ni fɛn, anw ka dɔrɔmɛ ti sɔrɔ o la. Han, sisan sisan, Ala tulo b'a la, foro la ninnu ye baara min kɛ, min b'a jɛ miliyari 1 na, a tɛ tɛmɛ miliyɔn 40 kan. Ka mɔgɔ fila wuli fɔ sini ka villa naani jɔ ne ye n ka foro la. Bɛɛ minnu taara, olu bɛɛ y'a ye. Villa duuru, villa duuru, villa jɔli tɛ dɛ. U nana ni minɛn minnu ye ka bɔ Chine, min b'a jɛ miliyari 1 na, bɛrɛ tɛ. Bon, o joli bɛ sɔrɔ mawuludu kɛyɔrɔ la? Ne fɛ, u k'u doni jigin. Mawuludu y'anw ka diinɛ de ye, mais Ala ma k'anw ka sɔrɔ sira ye. Sɔrɔ sira bɛ yen. N bɛ fɛ k'a fɔ vieux ye k'an sira kan. Ne n'ale bɛɛ ye malien de ye. An bɛɛ ka kan ka Ala deli hali bi, an faso in, Ala ka hakili ɲuman di a baarakɛlaw ma. Vieux, anw y'an ka mawuludu kɛ, faamaw y'a ɲini an fɛ ko ni mawuludu bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ, ko sécurité ko b'u u degun. Ko bon, mawuludu min bɛ yen n'o b'u siran, o ye ne ta ye. Tuma na ne ka n ta yɛlɛmɛ ka bɔ su fɛ k'a kɛ tile fɛ. N y'a f'u ye n ko problème foyi t'a la. Kabini Ala ka n da, ne fanga sɔsɔ foyi la ka se to n ye. Vieux, on est fier ko an ye malien ye, mais hali bi an ka Ala deli, Ala ka jamana in sabati. Concert ni dulɔmiyɔrɔw, sécurité bɛ yen, mais anw minnu y'an ni di ko an b'an faso dɛmɛ diinɛ tɔgɔ la, anw de kɛra bolo kɔfɛfɛn. Mais silamɛw tɛ se ka kɛ bolo kɔfɛfɛn, parce que peut-être Mali politique a bɛ ka tɛmɛ sira minnu fɛ, u fililen don dɔɔnin. Ni tubabu kɛn bɛ k'a f'u ye k'u ka silamɛw bila kɔfɛ, ka silamɛya bɔ politique la, olu bɛ retard la. O vieux, Ala sago i sago. I ka nin ɲininkali nin ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ, mais an bɛ se ka min f'u ye, laɲini fɔlɔ sɔrɔla. Laɲini fɔlɔ tun ye jumɛn ye? Tuma min na islamisiw ye jamana in minɛ, an ye min mɛn, an ka faamaw ko ko tubabu ka na. Mais a don, o y'a sɔrɔ fanga fila bɛ jamana kɔnɔ minnu hakili la tubabu kana don an ka jamana kɔnɔ. N b'o f'i ye, o ye gundo de ye. Anw de ni président kumana su fɛ k'a yira la a ka dɛmɛ ɲini tubabuw fɛ. A k'o y'anw hakilila ye. An ko a k'o y'olu yɛrɛ hakilila ye. A ko tuma na anw nana ka baara nɔgɔya bolo. O dugujɛ, tubabu ye gosili daminɛ Mali la yan. O islamisiw hakili la, olu yɔrɔ janyana pour le moment. Mais est-ce que islamiste ko in Corona ta in bannen, o y'a bannen ya? Kuma bɛ yan de, parce que sisan islamiste ko bɛ yɔrɔ min na, k'a fɔ senw bɛ tigɛ, bolow bɛ tigɛ di Ala tɔgɔ la, n bɛ fɛ k'a f'u ye, an yɛrɛ sisan kɔni, an yɛrɛ fɔ ni maa wɛrɛ y'an dɛmɛ ni hakili ye, parce que anw bɛ min ye sisan, nin tɛ silamɛw nɔ ye. Est ce que diɲɛ n'an tɛ ni modèle kura dɔ de ye k'a tɔgɔ da groupe dɔ la ka sɔrɔ o tɛ, k'u dogo o jukɔrɔ ka kojugu ninnu kɛ? Parce que mawuludu in na, anw ye baara kɛ k'an sɛmɛnen to Ala la ka siran, parce que an bɛ ka siran mun ye? An tɛ ka siran ko islamiste bɛ na dɛ, mais est ce que islamiste yɛrɛw de tɛ yan? Jɔn de ye islamiste yɛrɛ ye? Jɔn de bɛ ka mɔgɔw faga? An kamana gannen don la. Aw ye journaliste ye, a bɛ kalan kɛ, a bɛ kibaruw sɔrɔ, peut-être dɔ bɛ se k'an dɛmɛ o la. Mun na jamakulunin dɔ wulila, maa damadɔni sisan sisan Irak, n tɛna tɔgɔ fɔ, ka mɔgɔw fagali daminɛ ni silamɛya tɔgɔ ye? An bɛ bala tuma min na, essence bɛ bɔ yɔrɔ min na, u nana yen minɛ, u bɛ ka pétrole feere diɲɛ maabaw ma. U tɛ hali pont dilan, pont u t'o dilan. Mais Arabie Saoudite n'a ka se an'u ka hulafaw, alliés, Arabie Saoudite n'a ka alliés farala ɲɔgɔn kan, Irak b'a la, Faransi faral'u kan, Amérique faral'u kan, Grande-Bretagne, o yɛrɛ min da tɛ ko la, o fana nana far'u kan. Ni jamana in bɛɛ contre jɔnni? Groupe ni dɔ minnu tɛ hali pont dilan. Bon, est ce que islamiste ko in ye tiɲɛ ye? Mais ni nin diɲɛ bɛɛ dɛsɛra nin groupe in na, o tuma na groupe in ka force ye mun de ye? A bɔra min? A bɛ kɛlɛminɛnw bɔ min? A bɛ ka mɔgɔw ni tiɲɛ ni dalilu jumɛn ye? A b'u faga ni marifaw ni alors missiles de ye, mais ale dun t'o dilan. Mais o tuma na, est ce que islamiste ko yɛrɛ ye tiɲɛ ye? Ne ka inquiétude ye nin de ye. Ne dalen t'a la. Jɔnni yɛrɛ don? Jɔn de ye islamiste ye diɲɛ kɔnɔ? Bon, vraiment, a kɛlen bɛ k'an degun o la. Anw ye, an kɔni ye yɛlɛmɛ min ɲini an ka jamana ye, anw ka islamistew la, an hakili la, Ala sɔnna, o sabatira. Mais islamiste ko min bɛ senna nin ye sa, bon, comme i mana min, i bɛ mɔgɔ kɛlɛ fo i k'a dɔn a bɛ min, jɔn don. Bon, o kɔni, o kɛlen bɛ k'an kamana gan. Mais aw tulo ka bon, peut-être dɔ bɛ se k'an kunna fɔ ni islamiste ko yɛrɛ la. Mais n b'a dɔn, silamɛ kɔni, mɔgɔ min bɛ seli Ala ye k'a te turu, o ti sɔn ka adamaden ni bɔ fiyewu, sabu Ala ye min fɔ kuranɛ na ni bɔ la, o b'o dɔn. N y'a fɔ a ye nin kɛnɛ in kan siɲɛ caman, muso dɔ, Ala kira tile la, waritigiba de don, a bɛ hinɛ kira la, a bɛ hinɛ sahabaw la, a bɛ ɲumanya bɛɛ k'u ye. Bɛɛ ko muso ye ɲɔgɔn tɛ Ala ko la. Mais a sara don min na, kira ko k'a y'a ni ye ka janimɛ mɛlɛkɛw de bolo. Mɔgɔw kabakoyara. Mais Jibirila nana fɔ kira ye ko min y'a ni se janimɛ mɛlɛkɛw bolo, k'a ye jakuma de siri, a ma dumuni d'a ma, kɔngɔ ni minɔgɔ ye jakuma faga. Ala ko maa o maa tɛ hinɛ, i ti gɛrɛ ale Ala la. Kumana muso ka baara tiɲɛna jakuma fagali kama. Mais selila jumɛn b'o dɔn k'i ye silamɛ, k'i bɛ sɔn ka adamaden dɔ faga ka bɔ a denninw kɔrɔ o diinɛ tɔgɔ la? An b'a dɔn selila kɔni t'o kɛ. Kumana fo k'a ɲɛɲini, jɔn de ye islamiste ye? Ala sɔgɔ sɔgɔ. An balimakɛ ka kuma, a ko politiki mɔgɔw tun bɛ kɛnɛ kan. Bon, a bɛ se ka kɛ, parce que anw tɛ politiki ko ɲɛdɔn, anw tɛ politiki ko ɲɛdɔn. O la, ne m'a dɔn ko politiki mɔgɔ tun bɛ yen. O ye kelen ye. Hali ni politiki mɔgɔ min tun bɛ yen, ne ka dɔnni na, Moro n'a ye o bɛɛ sanfɛ, parce que Moro ye premier ministre ya kɛ jamana in kɔnɔ, an b'ale dɔn. N ye kuma d'ale ma, peut-être o sira de kan, Ala bɛ se k'o seereya. Ɔ, n ko mɔgɔw ma minnu bɛ Hayidara fɛ, n'u bɛ Hayidara kanu, ni n ka wele ser'u ma, u k'a jaabi. Mais o kɔrɔ caman de b'o la, o kɔrɔ caman de b'o la. N y'o kɔrɔ dɔ f'i ye sisan. Anw sigilen bɛ de, an kanu ɲɔgɔn n'an dɛmɛ ɲɔgɔn, n'an bɛ fɛ min ka kɛ, an b'o ɲɛf'u ye, u b'o kɛ. An karamɔgɔ y'a fɔ sisan, kɔna bɛ minɛ don min na, ne taara télé la, n ye ci bila n ka mɔgɔw de ma. N ko tara Sisan sisan an bɛ joli di? U ko ko n k'a fɔ ko ka 10 millions di sɔrɔdasiw ma. Mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔrɔmɛ di o kɔfɛ, o faral'o kan. Ne bɛ n ka mɔgɔw wele de, o an bɛ kuma. O tuma na minnu wele min na ni o ɲɛnabɔra, o fana bɛna da kɛnɛ kan, bɛɛ bɛna o fana ye di. Ala sɔnna, Ala sago sago. Dabo, n b'a fo k'a wale ɲuman dɔn. N den don. A ye ɲininkali min kɛ, an ka laseli daminɛ ni bi cɛ, an wasalen don. Mun na? Anw ka laseli bi kelen de kan. Kabini ne yɛrɛ ye wajuli daminɛ, kabini Ala k'an da, kelen de don, fila tɛ. O ye jumɛn ye? Jogo. Diɲɛ mago bɛ jogo la kunun, diɲɛ mago b'a la bi, diɲɛ mago b'a la sini. An ka baara bɛɛ kɛra jogo de kan. Bon, o jogo sira kan, denmisɛnnin min tugura an na ka sɔn k'u yɛrɛ di Ala ma, o ye ba yirika de ye. O bɛɛ ye mali, o caman ye maliyɛnw de ye, dɔw bɛ jamana wɛrɛw la. Bon, o tuma na ne b'a fɔ alhamdulila, ne ye baara min kɛ, a ye nɔ bɔ, nisɔn ka d'a la, parce que n sera ka kɛ sababu ye ka denmisɛnnin dɔw sauver bi. Et puis an ka wajuli in sira kan, anw bagabagalen don. Hali n'an b'an jɔ an ka bulonda la, an b'a jɔ ni Ala de ye, faso kama. Islamisiw k'a yira k'a fɔ ninnu tɛ Ala nɔfɛ, u tɛ kira nɔfɛ. Mɔgɔ min y'a fɔ télé ni arajo la, ne de don. Ka tila ka denmisɛnw lafaamu n ka kutubaw la misiri kɔnɔ ani n ka wajulikɛyɔrɔw la, u kana sɔn u k'u nɛgɛn k'u bila janɛmɛ kɔnɔ, parce que n'i ye maa kelen fɔ, i t'i kisi. Denmisɛn caman y'o fana mɛn bi. Tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ a ye, ne ka wajuli sira kan, vraiment ne bɛ Ala tanu k'a fɔ a ye nɔ bɔ. Mun b'o yira n na? Denmisɛnnin ba caman de b'a nɔfɛ bi, minnu sauvera, minnu fana kumakanw kɛra sababu ye ka maliyɛn caman ni kisi bi fana. Islamisiw, u kan ka denmisɛnnin caman minnu sɔrɔ, anw ye caman b'o la. Ni maa m'a dɔn, Ala b'a dɔn. N bɛ min fara an balimakɛ ka kuma kan sa, ale ko yala n'a fɔra ne bɛ kɛ député ye, n bɛ sɔn wa? Bon, n b'a fɔ a ye, o ye kabako ko ye. Anw ti kɛ député kɔni ye, anw bɛ se ka députéw de bila yen, parce que anw bɛ sigila min kan, o ye Ala ta de ye. Député sigila ye mɔgɔw ta ye. Député kɔrɔw bɛ yen, an b'u ye don o don. O la anw tɛ se k'an sigi chaise kan, chaise min bɛ bɔ mɔgɔ kɔrɔ dɛ. Ayi, Ala y'an bila min kan, an bɛ to o kan. Ala sago i sago. A diyara n ye, n b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Bon, haut conseil mɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan. A fɔlɔ ye ne yɛrɛ ye. A filanan, mɔgɔ wɛrɛw tun bɛ, a bɛɛ ye haut conseil ye. Balimakɛ ka ɲininkali, ale yɛrɛ y'a bɛɛ fɔ ka ban o, parce que groupement kan ka min kɛ, groupement y'o kɛ, ale y'o fɔ ka ban. Bon, ne hakili la, o ye groupement jɔyɔrɔ de ye. Groupement tɛ gouvernement ye. Groupement ye jɛkulu de ye minnu ye jamana in taacogo ye. N'an y'an sigi, u bɛna jamana in, u bɛna tasuma don a la. Tuma na an ka kɛ hakilitigi ye, an ka kunu. An ka karamɔgɔbaw ani dubaw, an ser'u ma, an farala ɲɔgɔn kan ka tɔn dɔ dilan, n'o ye groupement de leaders ye. Nin ko nin kɛlen, an yɛrɛ wulila, an taara banabaatɔ ninnu lajɛ dɔgɔtɔrɔso la. Alors, u ka banaw bɛ cogo min na, dɔgɔtɔrɔw y'a ɲɛfɔ an ye. An se ye min fana ye, an y'o kɛ k'a yira, k'a condamner kɛnɛ ka télévision, télé Mali, Mali télé la ani télé wɛrɛw la, k'a yira k'a fɔ nin tɛ silamɛw ka baara ye, a ma bɛn an ma. Wa silamɛya tɔgɔ de donna nin na, n'o tɛ silamɛ tɛ maa fa. An y'an ka nisɔngoya yira, k'an ka tɔɔrɔ yira. Bon, anw bɛ se o de la. A tɔ, o ye gouvernement ka baara ye. O tuma na, an kɔni y'a yira a ma bɛn a ma. O tuma na, wa an b'o cogo kelen fana na. Ɔ, mais ko tɔw, o ye ko wɛrɛw ye. Mais anw niyɔrɔ min b'a la, an y'a condamné, an taara banabaatɔw lajɛ. Ala sago i sago. An balimakɛ y'a fɔ cogo min na, comme n'i ti min kalama, i t'o de kalama. San o san, Ansaru bi joli di kɛ mawuludu la. Comme a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, u bɛ joli di fana ni jamana mago bɛ joli la. Ni jamana mago bɛ joli la, a bɛ fɔ Ansaru ye, u bɛ bɔ ka taa joli tayɔrɔ la. N'u taara, joli foroko min b'u bolo, o bɛ fa k'o ban. U yɛrɛ b'a fɔ ko k'a to ten. O ye Ansaru wele o wele, a b'o kɛ a faso ye. San o san, u bɛ joli di, u bɛ fɛn caman kɛ. Mais ɲinɛ, min farala kan, o de ye ne bɔra min kalama, o de ye ka a tɔgɔ ye di, diabète contrôler. I n'a fɔ diabète bɛ minnu na, ko tɛ dɛ, minnu ma deli ka diabète yɛrɛ lajɛ fɔlɔ. Docteurw nana ko mawuludu bonya kama, u b'o kɛ Ala kama, fi sabilillah, bɛɛ ka na ka n'i ka diabète lajɛ, parce que diabète bɛ mɔgɔ dɔw la, u t'a kalama. Bon, u ye waati dɔw ta k'o di mɔgɔw ma. N bɔra min kalama o sira kan, o y'o ye. Mais jolidi ninnu, o y'u ka baara ye. Bon, a ye soboli min fɔ, Ansaru ma soboli kɛ a san 2 ye nin ye. Minisiri min bi farikolo ɲɛnajɛ kunna, balontan ninnu ni fɛnw, o minisiri yɛrɛ de bɛna ɲini Ansaruw fɛ k'a fɔ a bɛ fɛ ka soboli dɔ labɛn Ansaru tɔgɔ la. Ɔ, n'a y'a fɔ, ni bɛn kɛra la, u bɛna fɔ ne ye, n b'a fɔ kalanyɔrɔ la mɔgɔw ye k'a fɔ ni Ala sɔnna, minisiri ko a bɛna soboli kɛ mawuludu bonya kama Ansaruw tɔgɔ la. O la, an bɛ jɛ ka taa soboliyɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ. Minisiri de b'a labɛn. Ɲinɛ fana, minisiri y'a labɛn. Ayiwa, a y'a fɔ an ye, ani tɔn ɲɛmɔgɔw bɛnna na tuma min na, u y'a fɔ ne ye, n y'a lase kɛnɛ kan. O de ye soboli in ye nin san 2 in kɔnɔ. N'an bɛ taa sokurusi kɛnɛ na, minisiri ka wele de don mawuludu bonya kama. A ko k'a b'a k'o de kama. Ala sago i sago. O la, an b'an karamɔgɔ fo ka barika la ye, ka ɲini Ala fɛ, si ani kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'a d'a ma. An nisɔndiyara balimakɛ ka ɲininkali la. Ɲinan mɔbili dépense min kɛra la, an bɛ yɔrɔ min na komi nin wagati in na, jatelikɛlaw ye min fɔ an ye fɔlɔ, 135 000 000, an b'o la bi nin wagati in na. Ka da bɛɛ tulo kan, ɲinan fana séjour a janyana dɔɔnin, komi a b'a kalama, ziyara kɔnna ka kɛ, o budget o bɛ danna, o ni nin tɛ kelen ye. Ziyara la, mɔgɔ 20 000 kɔ de nana ziyara la, o dépense o bɛ danna. Nka mɔbili ta nafolo, wala mɔgɔ 30 000 ni kɔ, o de nana ziyara la ɲinan, o dépense o bɛ danna. Nka mɔbili ka dépense, o de bɛnna, an bɛ yɔrɔ min na nin wagati in na, 135 000 000 ma. Donc an bɛ dugawu kɛ, san ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo, Ala k'o yira la. Ok, e tɛ se ka évaluer kɛ yɔrɔnin kelen, parce que an bɛ se ka mun jateminɛ, baarakɛla minnu b'an bolo, a baarakɛla ninnu, u bɛɛ lajɛlen b'a kɛ fisabilila ye. Mais dumuni minnu bɛ d'u ma ani matériel misɛnnin minnu bɛ san, ni an bɛ minnu don sonorisation ninnu na, ale y'o de fɔ tan. Donc n'an tilala tuma min na, an bɛ sɔrɔ ka budget yɛrɛ tɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan, ni Ala sɔnna. Anw bɛ yen de, an faso bɛ bɔ bolo la cogo di? An ka kɛlɛ ye nin de ye. An faso bɛ bɔ bolo la cogo di? An y'o caman kɛ, an y'o caman kɛ. Réfugiés gɛnna yan, ne y'Ansaruw wele k'u fara ɲɔgɔn kan. U ko dugu dɔw bɛ yen, n'u ye dumuni kɛ sɔgɔma fɔ sini sɔgɔma, maliyɛnw tɛ dumuni wɛrɛ sɔrɔ. Mauritanie yan, ne y'Ansaru président wele, u ye 100 000 000 ni 18 000 000 o don wa, k'o fara ɲɔgɔn kan ka fɛngɛba ninnu ta, mobili jan in tɔgɔ de, remorque ta ka na charger balo la yan samiyɛ fɛ. N'i y'u ye dingɛ kɔnɔ Mauritanie cɛncɛn mugu la, u bɛ ka remorque ninnu jigin ka taa di maliyɛnw ma. An y'o kɛ fi sabilillah, gouvernement ka dɔrɔmɛ t'a la. An bɛ min fɔ a ye, an ye nin de fɔ an ka kuma daminɛ na, Vieux Bilen ka ko in na, n ko ale n'anw ye maliyɛnw de ye, an bɛɛ ka dugawu kɛ an faso a ka kisi. An balimakɛ ye ɲininkali min kɛ, ɛ n dɛmɛ i ka tasuma don daga kɔrɔ kini ka mɔ, o tɛ min yɛrɛ t'i fɛ ka kini daga ci ye wa? Min fɛ ka kini daga ci, n'i ko ka lɔgɔ don a kɔrɔ, a b'a tɔ bɔn ja o. Mais ni Ala sɔnna, don dɔ bɛ na, jamana in gouvernement bɛ na sɛbɛkɛlaw dɛmɛ quoi. Ni Ala sɔnna, a man jan. Jamana in gouvernement a bɛna sɛbɛkɛlaw dɛmɛ minnu bɛ fɛ ka faso jɔ. O cɛw bɛ na, an tɛ se ka to tan o. Ne y'a fɔ aw ye, an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yan, bilahi, san o san mawuludukɛla 4 ɲɔgɔnna de b'u ka jamana kɔnɔ. Min dɔnnen don, mawuludukɛla ka ca quoi, c'est à dire min bɛ min ɲɛ, bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. San o san gouvernement bɛ miliyari 4 4 de di a kelen kelen bɛɛ ma u ka mawuludu la. Miliyari 4 4 a karamɔgɔ kelen kelen bɛɛ. Sisan u bɛ ka quartier mumɛ de jɔ k'a di mawuludukɛla dɔ ma ko mawuludu dunanw ka jigin a kɔnɔ, sabu a bɛ hɛrɛ se u ka jamana ma. Aha, min yɛrɛ taara a filɛ, o bɛ kɛnɛ kan yan. Mais anw bɛ omnisport louer de, a ka bon hakili ma. Anw bɛ omnisport louer de k'a wari sara. Bon, mais nin ka bon hakili ma, a ka bon hakili ma. Mais n bɛ Suguninkura fo, ka suguba fo, ka Dibidani fo, ko ani marché Orozi, n b'o fana fo. Ninnu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan, u ɲɛmɔgɔw ka lɛtiri kelen sɛbɛn, u y'a signé ka tampon k'a la k'a di président ma. Ale de nana di yan. N ko a ma a k'a mara yen, k'a fɔ mawuludu bɛ hɛrɛ min don jamana in kɔnɔ, u da sera a ma ka dugawu caman kɛ. A lɛtiri b'a bolo k'a yira u b'an kɔ n'an ko cogo o cogo. O y'a sɔrɔ a kun état d'urgence kuma fɔra, mɔgɔ kun t'a dɔn a bɛ laban cogo min na, mais a bɛ hɛrɛ se minnu ma, yanni silamɛw ka kuma, olu yɛrɛ wulila. O tuma na, an balimakɛ, an kɔni an ma se gouvernement ma, an b'o ɲini a fɛ k'a fɔ a ka anw dɛmɛ. Gɛlɛya bɛ don Mali mawuludu ko la, siga t'o la o, parce que fɛn o fɛn diɲɛ na, an b'o de fɔ don o don, ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, o ye tomo de ye. Anw ka karamɔgɔw, n'i y'a lajɛ, bɛnbaliya ani yɛrɛ bonya, o de ye caman mako sa. O de la jugu sera ka na sen da u tɔ kan. N'a fɔra an ka baara kɛ, sekoba dalen don so kɔnɔ, o tɛ bɔ, o bɛ fifa, o bɛ digi, a bɛ sogo ɲimi, te bɛ wuli. Sekoba don, o kɔni ka sekoya bonyana. Bon, sekobaw ni karamɔgɔbaw de b'anw bolo. N'i ko olu ka bɔ ko a ka ɲɔgɔn ye, a ka gɛlɛn dɛ. Anw ka ko gɛlɛyaba yɔrɔ y'o de ye. N'o tɛ, faamaw tɛ sɔn k'a b'u da. An t'u jalaki hali bi, parce que u m'a fɔ, u m'a fɔ dɛ, u m'a fɔ k'u ka mawuludu dabila. C'est à dire mɔgɔ yɛrɛw de y'o o jate minɛ, n'o tɛ faamaw m'o fɔ dɛ. La ilaha illallah, u m'a fɔ, bilayi, u k'u m'a fɔ, u dun m'a fɔ, an m'a mɛn u da. O o tuma na, n b'a f'u ye, mawuludu, ni Ala sɔnna, mawuludu bɛ to sen na, parce que n'a sɔrɔla mawuludu ye fɛn ye ko mɔgɔ dɔw de ta don, n'u ma cɛsiri, a bɛ tila u la. Nka mawuludu ye Ala ta de ye. Ni Ala sɔnna, Ala ka diinɛ bɛ to sen na fo ka diɲɛ wuli. Faama o faama n'a jiginn'i kɔnɔ, Ala b'i bɔ yen, bilahi. A kana jɔrɔ o la dɛ, a y'a tulo ma jɔ a ka. Faama o faama n'i ye mawuludu bali, Ala b'i bɔ yen, bilahi. Ɛ, a kun tɛ kɛ Makan. Gouvernement ye balontan yɔrɔ yɛrɛ d'u ma sana, a san 4 ye ɲinɛ ye. U ka terrain football, gouvernement y'a di mawuludukɛlaw ma Makan. N'i donna neti kɔnɔ ka ɲinɛ mawuludu lajɛ Madina, Ala kira kaburu la, i b'a dɔn mawuludu tɛ se ka kunbɛn. N bɛ fɛ k'a fɔ ɲininkalikɛla ye ko mawuludu tɛ se ka dabila. Ala ta don, a b'a kɔlɔsi. Voilà, an y'a ye, an ka jamana bɛ se ka wele silamɛ yɔrɔ, mais an ye an kɛrɛfɛ jamana dɔ ye sisan min président n'a ka minisiriw wulila ka t'u sen jɔ mawuludukɛyɔrɔ 2 ɲɔgɔnna na. Président de la république a n'a ka minisiriw ka t'u sen jɔ mawuludukɛyɔrɔ 2 ɲɔgɔnna na sisan. Ɔ, ko ka tila ka sécurité maa 17 000 labɛn ka k'a ka wa jamana fan bɛɛ sécuriser mawuludu kama, mawuludu kama. Maa 17,000, o don wa? Han, sécurité maa 17,000 finitigi mawuludu kama k'u sécuriser. Mais anw ka kalanyɔrɔ la, maa t'a dɔn maa ba hakɛ min bɛ yen, mais sécurité min bɛ yen, a tɛ tɛmɛ maa 10 kan. A tɔ bɛɛ y'an yɛrɛ ka mɔgɔw ye. O tuma na, c'est à dire anw ye maliyɛnw de ye, n'an ma kuma an bɛ sa. Kabini Ala k'an da, anw ye gouvernement dɛmɛ de, an m'a kɛlɛ. Kabini Ala k'an da, an ma tɔɔrɔ ɲini k'a s'a ma. An ka histoire si kɔnɔ, o t'an ka dossier la. Bɛɛ b'a ɲini ka hɛrɛ don i ka jamana na. Mais an ye jamana min fɔ sisan, minnu bɛ ka so jɔ mawuludukɛlaw ye, mawuludukɛlaw kanu tɛ o, jamana bɛ hɛrɛ min sɔrɔ tɛ. Kare an bɛ min kalama, kare 300 ni kɔ de bɔra Mali la yan ka taa yen u ka mangali la. U ka culture ministre yɛrɛ ye invitation ci u ka ambassadeur ma yan k'a fɔ k'u ka seko ko k'a bɛ fɛ ka Hayidara y'a kɛrɛfɛ a ka mangali la. U ka ambassadeur min bɛ yan, a wulila ka na so kɔnɔ yan ka na ni lettre ye k'a fɔ u b'a ɲini fɛ, hali ni tile 3 don ɲinɛ mangali la, an ka taa k'u fɛ. U ka seko ko a b'a ɲini, ministre ye ci bila olu ma, a lettre bɛ yan. Mais vraiment a n'an degunni bɛnna, parce que a ni ziyara bɛnna anw bolo. An fana y'an ka bonya lettre sɛbɛn, sanw ka ca Ala fɛ, mais u ka yafa an ma sen, an tɛ se ka taa. Olu ka ministre de bɛ wuli k'u ka karamɔgɔ ko ko n bɛ fɛ ka karisa invité, ministre de bɛ wuli k'o invitation kɛ. Ah bon, n'an tora tan a man ɲi dɛ, n'an tora tan a man ɲi. O tuma na ni ba degunna, a bɛ cini kɛ dɛ, sinon an y'an seko bɛɛ kɛ nin jamana in ye a bɛɛ. Mais dulɔmin yɔrɔw ni dɔnkɛ yɔrɔw la, yen sécurité garantilen don, assurélen don. Mais maa ba joli balontan terrain na? Bon, an kɔni nin an ka jamana de don, on est fier, mais a tɛ se ka to tan. Ala k'an dɛmɛ. N bɛ an balimakɛ fo a ka ɲininkali la, mais n b'a fɔ a ye toujours, Hayidara ye, Hayidara ni a jɛɲɔgɔnw ye dɛmɛbaa de ye faso ye, mais gouvernement tɛ. N bɛ fɛ ka hakili jigin, anw y'an labɛn yan ka taa Europe ka jamana 3 kɛ. An ni a jamana 3 bɛɛ maabaw minnu bɛ se ka ko dilan, minnu yɛrɛ dɔnnen don k'olu de tun bɛ rebelles financer, an n'u bɛɛ sigila. U yɛrɛ jɔra a la an ɲɛ kɔrɔ, sabu rebelles de sera olu ma. U ye layidu di, u b'u seko kɛ. Mais nin baara in, n'i y'a lajɛ, politiki mɔgɔ dɔw ɲɛna ko gouvernement de ye anw bila nin na, mais Ala tulo b'a la, lahara ne kelen bɛ sa ka di n ka Ala ma. An b'a kɛ yan don min na, gouvernement yɛrɛ tun tɛ fɛ k'an ye yɛrɛ. An ye mɔgɔw wele ka na nin salle kelen de kɔnɔ k'a bɛɛ labɛn yan, mais u y'an ka kasɛti dɔw enregistré yan ka taa di faamaw ma ko an bi président contre la. Kuma lankolon caman, an ka mɔgɔ dɔw k'u bɛ kuma, ne ko non, mɔgɔ si kana kuma. N'an ka ŋaniya ye an faso de ye, an ka ninnu to yen, an k'a lajɛ an bɛ se k'an faso dɛmɛ cogo min. An sɔrɔla société civile ani anw diinɛmɔgɔ, an tilala ka fara ɲɔgɔn kan, min bɛ se ka wari min bɔ, an ka cotiser, an ka gouvernement to yen, an k'an faso jɔcogo ɲini. N'an ye mɔgɔ 3, mɔgɔ 4 ka transport sɔrɔ, olu bɛ taa Mali société civile ni Mali chrétiens ni silamɛw tɔgɔ la Europe ka taa baara kɛ pour que Mali ka bɔ tan. An bɛnnen o kan. Mɔgɔ dɔw b'an na minnu bɛ politiki ko kalama dɔɔnin, olu ko ko bon, ko an bɛnna min kan nin, ko yanni an ka wuli, ko an kan k'a ye faama ye k'a fɔ a ye ko an bɛna taa nin ko in na. Alors an y'a ɲini, an b'a ye, a y'an bisimila, an taara ɲɛfɔ a ye. Ayiwa, an kɔni tun bɛ nin baara in de la, baara kun cɛra. Sisan an bɛna mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna bila, mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna bila ka taa Europe, o ka taa kuma vraiment Mali ko la, an sɛgɛnna. O yɔrɔ de la, président ko an ma, a ko nin tɛ société civile ni diinɛ ka ko ye bilen dɛ, ko nin ye faso ka ko de ye. Ko tuma na n'a ma ɲɛ n'aw bɛ taa, faso ka kan ka aw dɛmɛ a ka taa. Anw ka musaka yɛlɛmɛni ka bɔ an poche la k'a kɛ gouvernement poche ye, a sɔrɔla tan de. Bon, anw ye nin labɛn in bɛɛ kɛ an faso ye, ka taa nin nɛnɛ in na, ka ko bɛɛ kɛ girin na. Mais an bɛ Faransi ambassadeur fo min bɛ yan. Faama o faama bɛ yen diɲɛ na, n'o da bɛ don Mali kunkan ko kuma na, a ye rendez-vous ta a bɛɛ fɛ, k'a bɛɛ heure labɛn k'a d'an ma kabini an ma bɔ yan. Anw ka avion jiginna, an sira ka taa de. Minnu bɛ se ka sunɔgɔ, olu bɛ sunɔgɔ. Anw minnu tɛ avion fɛ, anw tɛ se ka sunɔgɔ. Anw sunɔgɔbali taara, an taara an ka hôtel la k'an ka minɛnw jigin dɔrɔn, o y'a sɔrɔ heure dɔ sera. I sigilen, i ni faamaw bɛ kuma na, i bɛ sunɔgɔ de, se si t'i ye. Anw ye nin kɛ an faso ye. Mais layidu dira anw ma ye k'a fɔ sisan accord bɛ kɛ. U ka président yɛrɛ bɔra ka kuma télé la k'an yɛrɛ to yen ko sisan sisan ko solution bɛ sɔrɔ Mali problème na. Mais Ala sɔnna, accord signé na. Mana n bɛ fɛ k'a f'i ye, anw bɛ se min na hali bi ka mɔgɔw sensibiliser, anw bɛ se min na hali bi ka dugawu kɛ, anw bɛ se ka cɛsiri min kɛ pour que an faso ka lafiya. N'o tɛ, u nana ni fɛn ye don min na, n ko ban kɛra a la. O accord d'Alger nana don, ban kɛra a la. Ah, joliw bɔnni kama, anw de farala gouvernement kan, mais an ma far'u kan ko accord ka ɲi dɛ. Ɛ, a fɔra accord man ɲi. Ɛ, n'i ko nin man ɲi, i bɛ ɲuman de yira. Mais fɛn fila ma yira anw na, juguman fila de yira n'an na. A ye jɛn ni nin accord kolo in ye, laala o n'a a bɔ balawu la, walima a ka jɛn n'a ye, a ka jamana ka minɛ. An ko an bɛ nin accord kolo in ta, an ka jamana kana tila. Anw b'an ka kuma fɔ fo ka taa an sa, an tɛ fila fɔ. Opposition bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na nin so in kɔnɔ yan. Opposition bɛɛ, ne y'o reçoit yan leader tɔgɔ la ani société civile. U nana, u ko ko an kana sɔn code in na, ko a man ɲi. N ko nkalon t'aw da, aw ka kuma ye tiɲɛ ye. Anw t'a dɔn min bɛ code yɛrɛ kɔnɔ. Ne Hayidara kɔni t'a dɔn min b'a kɔnɔ yɛrɛ. N ko mais anw kɔni sɔnna a ma min na, u ko ko jamana tɛ tila, kɛlɛ bi ban, jamana tɛ tila. N ko n'o kɛra kaban, an sago tɔ bɛ sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ ka taa. N ko tuma na ni jamana tɛ tila, kɛlɛ bi ban, an ka o ta, hali n'a man ɲi, an k'o jɛngɛnnen ta ten tari Mali na suma. Anw de wulila ka kuma opposition mɔgɔw fɛ ka hakili di mɔgɔ wɛrɛw ma pour que accord in ka se ka kɛ. Mais anw tɔgɔ tɛ se ka f'u ye bi. An ko an faso ka hɛrɛ de sɔrɔ. Anw wulila ka nin baaraba in kɛ Mali de ye, an m'a kɛ gouvernement ye dɛ. O de la an b'o taa ni ka segin. Anw m'a kɛ gouvernement ye dɛ, an y'a kɛ Mali de ye. Alors, mais ni n'a nana ko accord sera ka signer, ɲinɛ man ka kɛ o baarakɛlaw kɔ ɲɛni sira kan. Anw m'a f'u ka dɔrɔmɛ d'an ma, u ma dɔrɔmɛ d'anw ma, wa anw ma dɔrɔmɛ ɲini u fɛ. Anw ko de jamana bɛ lafiya cogo min na. An balimakɛ ka ɲininkali la, an bɛ se ka min fɔ a ye, tiɲɛ don, san o san mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka mawuludu lagosi, mais o bɛɛ kɔ, dɔ bɛ fara a kan. O ye diɲɛ yɛrɛ taacogo de ye. O kira ka kuma don, kullu zi ni'matin mahsud. Ala ye hɛrɛ dɔɔnin kɛ maa o maa ye diɲɛ na, ko Ala bɛ hasidiw bila i nɔfɛ. O ye Ala kira ka kuma de ye, sallallahu alaihi wasallam. Mais n bɛ fɛ ka min fɔ, arabuw fana b'a fɔ, a bɛ tubabuw ka ntalen fana na, ko wulu bɛ kule, mais dɔgɔ bɛ jɔ. Ah, wulu bɛ kule, sɛrɛ bɛ taga dɛ. Ɔ, o tuma na ni wulu kuleli ma dɔgɔjɔ bali, kɛlɛ tɛ yen. O tuma na, o ye laadala ko de ye, o ti baasi ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, ni u ma se k'e ka dɔgɔjɔ bali fo kule dama, i bɛ tɛmɛ ka t'i ka dɔgɔ la. Ɔ, i ye min fɔ yɔrɔ dɔgɔyali la, yɔrɔ dɔgɔyara, u ye datugu mɔgɔw ye. Mɔgɔ min tun bɛ kɛnɛma, o tɛ so kɔnɔ, o tɛ se an yɛrɛ ka demande la. Ne hakili la, jamana yɛrɛ de kan k'o ye k'a dɔn an k'an ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ jamana ka sini hɛrɛ la. Ne hakili la, foirew bi kɛ pour que ka mɔgɔw wele de. Kow bɛ labɛn jamana kɔnɔ pour que jama ka na mais ni Ala y'o sira dɔ di gouvernement ma fu u ka dɔrɔmɛ tɛ min na u k'an k'o dɛmɛ dɛ mais n'u m'a dɛmɛ Ala b'a dɛmɛ o la an ye wele da an ka faamaw ye janko président de la république ale min n'an kun bɛ jɛ ka mawuludu kɛ kɛnɛ kelen kan an y'a fɔ a ye n ko a ka kɛnɛ dɔgɔyara a k'a lajɛ ka kɛnɛ dɔ di an ma an faso kɔnɔ kɛnɛ min sini nata la mɔgɔ caman bɛ se ka sigi a kan an m'a jɔli ɲini a fɛ dɛ an ko a ka kɛnɛ de di ni ala sɔnna ala b'a jɔ ayiwa an ma an tɛ se ka fɛn fɔ o la fɔlɔ parce que an n'a yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ an ma lɛtiri fana ci a ma an bɛna lɛtiri ci a ma k'a ɲini fana k'a ye ɔ ni jaabi min bɔra o la fana don dɔ la ni ala sɔnna a bɛna o jaabi dafalen fana sɔrɔ ni ala sɔnna an balimakɛ fo a ka kuma na ɔ Hayidara sigilen tɛ ka foyi kɔnɔ ka bɔ kunnafonidilaw bolo fɔ faso jɔ kan comme u yɛrɛ ye tiɲɛ mɛn u ye tiɲɛ ye olu yɛrɛ ka kan ka jɔ jɔyɔrɔ jumɛn na o kɔni o jɔyɔrɔ bɛ journaliste yɛrɛw de bolo mais an dalen b'a la u bɛna jɔ faso ka ɲɛtaa jɔyɔrɔ de la an tɛ ka foyi kɔnɔ ka b'u ma f'u bɛna dulɔki bɔ faso in bɛ jɔ cogo min na tiɲɛ kan ka ko fɔ a ɲɛ kan an dalen b'a la u bɛna kɛ an b'o de kɔnɔ ka b'u yɔrɔ an b'o de kɔnɔ ka b'u yɔrɔ parce que u jɔyɔrɔ u jɔyɔrɔ ka bon faso in jɔli la ɲininkali in diyara n ye n bɛ journalistew fo u yɛrɛ ɲɛ bɛ tiɲɛw na ni min dogolen d'u la u bɛ se k'o fana ɲininkali kɛ hakili la n'an tora ta a man ɲi ala sago sago i ye min fɔ i ye tiɲɛ fɔ mais e yɛrɛ y'a fɔ sisan silamɛw ma bɛn a kan dɔw ko a ka kan ka kɛ dɔw ko a man kan ka kɛ mais minnu ko a man kan ka kɛ olu yɛrɛ ka dɔgɔn kojugu parce que kɛmɛ o kɛmɛ na olu tɛ tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ maa duuru yɛrɛ kan minnu ko a man kan ka kɛ ɔ mais minnu ko a ka kan ka kɛ munna olu tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bon comme samani b'ale la samani tɛ min na o ye seli de ye silamɛ bɛɛ bɛn bɛ seli kɔni kan mais seli bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ n'i ka misiri de don bɛɛ n'i ka alabato yɔrɔ de don o tuma na o fana ɲɔgɔnna de ye mawuludu ye bɛɛ n'i ka jama de don bɛɛ n'i ka mawuludu kɛyɔrɔ don ɔ bon mais o t'a yira ko mawuludu tɛ kelen ye mawuludu bɛɛ ye kelen ye mais a kɛbaaw n'a kɛyɔrɔ de tɛ kelen o ye diɲɛ yɛrɛ taacogo ye parce que kɛnɛ kelen yɛrɛ dɛsɛra mɔgɔ kelen dɛsɛra ka kɛnɛ sɔrɔ mali la ni mali bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o mawuludu bɛ taa kɛ min alors o na gɛlɛya dɔɔni sa dɛ mana an b'an balimakɛ fo a ka ɲininkali la mawuludu tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛko b'o la o kɔ tɛmɛnen kɔ fana bɛɛ n'i ka kɛyɔrɔ don comme misiriw b'an bolo cogo min na a ka ca k'a sɔrɔ an bɛɛ hakilila ye kelen ala sago i sago kumakan laban min bɛ yen o de ye toujours ka journalistew fo ka u wale ɲuman dɔn an jigi b'u kan k'a fɔ faso in jɔli la ani tiɲɛ fɔli la anw ma siran an sɛmɛna ala la an b'a dɔn olu yɛrɛ tɛ siran tiɲɛ ye min ye ni k'a fɔ nka min fara kan Surakata Salamanta ale de ye Ansaru président ye dépense ni degun min kɛra u bolo ɲinɛ musaka ko sira k'a cayara kojugu mais an balimakɛ journaliste in tun y'a ka damakasi kɛ a ka kan ka taa nɛgɛ bɔ a sen na farajɛ jamana na mais a ma dɛmɛ sɔrɔ alors ne y'a ɲɛfɔ président ye président ko n ma a bɛ miliyɔn 1 d'a ma tɔn tɔgɔ la ɔ ni ala sɔnna a ma nin kɛnɛ in kan ni wuli kɛra président bɛna o miliyɔn 1 in di k'a d'a ma ka dugawu k'a ye fana ala bɛ se k'a tɔ nɔgɔya cogo min na pour que a ka taa yɛrɛ furakɛ ala k'o nɔgɔya sɔli ala rasul mana n bɛ dugawu kɛ i y'a ye dɛ ayiwa aha ayiwa o tuma na an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye ala k'a suma aw kɔ jamana ala k'a suma mais tiɲɛ ye min ye yarabi ala k'o de dɛmɛ jamana in minnu bɛ fɛ jamana in ka kisi a ka tanga hɛrɛ ka don a kɔnɔ Ɔ, idée mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ, yarabi Ala k'o tigiw dɛmɛ. Ɔ, nka ni minnu bɛ fɛ k'a bɛɛ dun u yɛrɛ sago la, yarabi Ala k'olu dɛsɛ. Ala ka Mali kisi, Ala kira bonya kama, Ala k'aw bɛɛ kisi. Sɔli ala rasul. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Alhamdulillah rabbil alamin. Mawuludu a bɛ kɛ k'a ɲini Ala fɛ, mawuludu min ni a tɛmɛna nin ye, Ala k'a kɛ mawuludu yɛrɛ hɔrɔma kama ka basigi don an ka jamana kɔnɔ, ka jamanadenw don da kelen k'u bɔ da kelen. A nana tɔɔrɔko minnu sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ, Ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɔni ni Ala kira yɛrɛ hɔrɔma ye, ni kalo in hɔrɔma ye. K'a fɔ aw k'an bɛn sigida wɛrɛ. Wa akir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Hayidara, e ka ko tɛ mɔgɔ bolo, n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo, sisan b'a sɔrɔ a tun banna. Hayidara ko a bɛ Ala bolo. Hayidara, e ka ko tɛ mɔgɔ bolo, n'a sɔrɔla. Ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ, mais a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn, mɔgɔw mago ma k'a la. Bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛya tɛ yen. Jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn, Ala t'aw dɛmɛ. Min ko a ye jogo dilan, jogo ye diinɛ ye, n'u ko an k'a faga, ɔ jogo tiɲɛna. Minnu denw bɛ ka faga bi, olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni.